assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh an shira yara la ala kan tlere la ala ka tlika ira dama ala ka man toro nyon ka sawan make shi kun daga la jani kenan la ban kunyo be ala ni kira na ga sai ban man bulu sallallahu alaihi wasallam ala ko dama ala kan son maka ke ala na kira nin kenan ala ko dama garsiga san ma ala ko dama la ban ko yima ala ko dama ala ka jigitu ala kana daira jena ala ka hamna ko dugule na bangene be noya dente mun bulu ala ka duma ala ka dembarka madi denyi na uma ko ala ala kana wolo to muso shima kun fana ya rabbi antiga ala chete munu bolo ala ka duma muso te munu bolo ala ka nyuma duma ala ka barka do an ko na nyona shigbere shigbere ni famasa shigbere ni famasa shik ye do bade ki ala ka here ki ala ki sagoti ma ala ka yini fa yimo ke sofe ala ka hamna ko do lena bangni bela jele noya ala ka tunga nya malama munu bi jamana kono ala ka jamana suma ya rabbi ala ka nyini fa yimo ke sofe ala ka nga bato kelo bela jele mine ni sa wujugu sa wala ka mbe sa godama ya rabbi ala ame ka bato munu ke ya rabbi ala ko ke bato mine ni ko saranya arjina firdausla bara dalika no anga salame shu bela jeli amunu mi ala kanyana mahine kanye kata don kono ya rabbi allah ni ala bisama dawmina aga sura me nyuma sira ka kanga kuma kala ba ke kalmatu shahidai ya rabbi ala kukaka ala ka yere koso kono wa nini awne salame do bela jeli ala ka jigitu ala kana ndaira jena ala ka ngaketa ni foto ku nyona ala ka ndenu mbalani ala ka nsigu sumana ya rabbi Allah ala ka hamina ko bela jeli noya sete munu ya ala ka seno wawi na fulo te munu mula ala ka na fulo duma shija kenya laba ko nyuma ala kenya ni shidiri ma ni kenya ma di ma fudo ala ka kenya badi anislame de bela jeli ma bana dogole na kenya kanda be mo la ala ka beta noya mo do be bi be bana bato dlan obi do to solo to shuni tle bo yona ala ka kenya duma munu bi jitige la ala ka jitige ngun kunyuma duma jamana yin kono ni bi jamana yin kono ni 70 bolo kera 7 joy ya rabbi 70 munu wala ala ka 7 no wawi ya rabbi allah antigala bana bato munu bi ala ka kene aduma mo munu bi jawula bela jele che fara muso ga dem sen mo boba ala ka mbeka jako yirwa ala ka mbeda yirme uno ya rabbi mama be jago fitin na fuka ta se kuma bama ala ka beka jako yirwa ala ka here ka mbela jele ka nyini fe yon ke sorofe o sebi ala yo parce que an fana bora an faso de kono kana jamana in kono yano ami don ne ke pour que kan so mo nyebo sala ya rabbi ala ka nyini fe nyimo ke sorofe ala ka mbe jigitu ala kana daira jena ala kana jugu bana ayi dogo do jugu kanye ne jugu ala kana jugu sana fiu antani walta be neni nyogona be ala kana jugu ban shila me ala kana jugu sana de parce que femi mandi jugu e ba ke dogo da nyaka daila aidara kuti kala kana jugu bana ko me jugu kana sana ko femi manai jiye dogo do akiyebe ko ke aka me shila akiyebe ko ke wale nuke o de ba toro do kala kana jugu bana de akiye dogo de be biriye la dogo do katebe amin ya rabbi amin ala ko kala ko zigiri solo fanu ay ga message la ci zigiri solo ma aka aidara kanu sababu yalla tellement que aidara kadni ni ga sono ne be wajulu fefe kala mani watara aidara zigiri solo ayala se zigiri solo ma ko ne mama la joie ko ni ala ma ga joya jona ko inshallah ne tara malla zena ko meta nyini foga inshallah ko meta ka bolo dan kuna ka do ke hamita aidara fi aidara ka do ke ala ko kaka ala ya koso ala kan be jigitu ala kan be jigitu ne do fo ibi jien kono ibi do de ke ala ki kisi kita mo shite jien kono ko jotila mo shite ko sontila mo shite ki ma ko do ke ko min digira ala la mo shite ki ma fo ki feni do ke ko i ala tana ma ko ni do ke am ko te jien kono me am do de ke ya rabbi yani ala be sima akita ki boko kono aki kisi kita ko boko kono ikata ya fa de la le fa le ko ya fa mine ala ko kina ale che yafa ale bise ko ke me ni haramade nyogon ka che yafa kale tse ko ke de donc ne bi yafa ni be de fe jien dungudu be ka yafa ne ma wani yafa le no pema aben nala chugo ma bendo sukolo late parce que na manye itari nya dale ka baka igana fidala konti yafa karasama ai certes nya do foka tementi yafa karasama yin fani na imbani ni mene yafa rabema
ala kana mɔgɔ si la jɔ ne kama sini lahara jɔ do kɛnɛ do min ni yɔrɔ min ala k'o d'o ma mais ala kana mun jɔ ka mɔgɔ kɔnɔ ala kana mɔgɔ jɔ kan kɔnɔ ne ya fara bɛɛ ma ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ ka ɲɛ ala k'an sago d'an ma bon bi débat an ka débat bi ye mun ye ne de bɛ débat bila aw kɔrɔ bi an ka kuma dɛ kunu ne kumana cɛw kan ka kuma musow ka propriété kan bi an bɛna jumɛn fɔ bi an bɛna jumɛn débat jumɛn ta sisan bi débat a y'o fɔ ɲɛna aw de bi débat di ne ma bi a ye débat fɔ ɲɛna n bɛ débat jumɛn ta kunu an ye cɛw ka jɛya ani musow ka jɛya musow kan k'i jɛya cogo jumɛn cɛ kan k'i jɛya cogo jumɛn an y'o débat kɛ bɛɛ bi débat a ye débat bila ka na an ka débat fɔ bi n'o tɛ ne yɛrɛ bɛ débat dɔ di mais sani ne ka débat di ne kanubaga y'aw minnu ye n'aw bɛ n'aw sigi ka ne filɛ n ka feere kɔnɔna ni n ka baronin kɔnɔna na ne b'a da aw kɔrɔ a ka fɔ ne an ka débat jumɛn ta bi kuru dɔ y'a fɔ ko infidélité an tɛ n'o kuma fɔ fɔlɔ an b'a lajɛ ni mɔgɔ minnu ka fɔli cayara ka tɛmɛ infidélité kan donc an b'o débat ta an bɛ dɔɔni dɔɔni fɔ a la Fatumata Maïga ça va comment tu vas wale si gbɛrɛ gwɛrɛ tigi ko bi cogo di a ye débat bila ka na an bɛ jumɛn ta mariage d'aujourd'hui ok mariage d'aujourd'hui bi furu bon ne kelen tɛ se ka kuma fɔ a ye demande nɔgɔya ne fa ne tɛ mɔgɔ t'a ma di ne n ka live kɔnɔ ne bɛ préférer ka musow ta ka tɛmɛ cɛw kan e bɛ kana girin ka na ko ne k'i ta ne tɛ mɔgɔ ta je vais bien alhamdoulilah walahi Fatumata basi foyi tɛ ne na donc ko bi furu k'an ka kuma fɔ e kan débat sur les femmes et hommes en Europe pour la gestion du foyer wuu e ka nin débat ma nɔgɔ mi dɛ mais cɛ ni muso bɛɛ ka kan foyer kɔnɔ yan nɔ an bɛ don min na ko bi n'an bɛ Europe kɔnɔ yan nɔ an k'o débat ta an ka kuma n'a ye an ka kuma o débat kan entre les mariés furu kɔnɔna na o bɛɛ b'o kɔnɔna na o bɛɛ b'o débat kɔnɔna na foyer kɔnɔna na cɛ ni muso ka hakɛ foyer kɔnɔna na a ka nɔgɔ an bɛɛ ma an fila bɛɛ ko bolo fila de bɛ ɲɔgɔn kɔ ko u b'a fɔ cogoya min na furu la k'a fɔ k'an bɛ Europe ma Afrique fɔ dɛ Afrique ça c'est autre chose mais oui allo salam alaikum
agana jigina de siran la gare mana madame ni ma fu yana ko bella ifu la table sirana chebe ka weleli de ke oluka mama ko te kloge donc ameta je vais bien alhamdulillah donc ameta ni tieni muso ka hake furuso konodana en fait ay lay vous partager muso murumbe no nous tout chobo ya mi che murumbe mun tu furu muso boye fu konodana ka foko ame Europe ay na ya partager mo kana na nyoko son hakile parce que mo kele hakile mais appelle la bla pardon mais appelle la bla am bébé do fo do bi na bi hakilina fo parce que abse ka ke ni dugu be mo chama nga ka foye kono na je hono mo shite no je hono ko problème ni do tika ka foye kono a chete am sote no donc ikera chuko bi ka di sinima di furu yere o de no abe fo nyana ni kume ko do mina o la abe fo ko ni furu sir la ni chen mo so chen ko chuko aya ese aka kungoli ke aw ni yonche nyama de bala ni muso be cheka sokono ka sora kungolo mako ali islam frustrer de kera ali te fe ka jama dalaje anyini ka jiki kuna pour une première fois ali jima delika ki kuna ese kata na kara mo fla mo sabai ikato ke shere aka sigi muso ba kata jiki kuna ka nyama fifa ka bi kuna parce que la d'accord de do depuis la wali an wolola ka sora ka fo kungolo beke donc we nyama e furu kono dana be nyama fifa ka bo furu kono sino en tant que jima ki kuna do be no ka coutume te mais en farafina en malien kunda surtout Afrique chama be no mo chama be no nu nana Europe ya nu ni che ka slam furusiri kera kaba u be Amerique no kera ka salni fe on ta o te kungoli kala chama te kungoli ka ay kungoli ka kula abi nyama chama fifa ka bo mo kungola parce que tellement que ni furula ni jima delika ki kuna abe ko mi nyama de bila donc awo fara hakilina la haga ise ka kungoli ka alna be mo do di weli agana ka la tile aula alna matli tile wolonvla sigi aga tile saba sigi au moins au tile saba mesigi o be nyama do fifa kabila donc ame publicité doninke mo amunu me fe kata ijila aja ya fofana aka ijita fleni à partir du 25 mai formule standard 8550 formule confort 9550 no de fois yana nautara ni société ni fait jasigi voyage abu segi kana abina kuma fo mama la joy ne tara bolo chien kelente flatte sabate ni mi mala ne kumba be fo on yana ne flene on yi erezo ka mo ya on be baro ka metlunga ka me yere ko ni fonke meni ko tara ala sira la ni galonde ga bini ala de cheshini ni fem tige ka da mo la ka soro chien te sin la re ta bala hakili sigi ni ndenta dem sen tige ko nyuma be mo ko ba de noni aja ya ni shiga ko ratai mais demseni hakili malaka boni mo ko ba hakili abe harama dem bere ki tara ale fe no ko problème yi soro kama ka problème abada lezi atara hal ni banabato do be no halu nyeti yelike atara nuye atigu be doni doronyi banabato ka fo ki tara no fe abi nege ki bere ni ka nga se ka tawafu ka ba ke ni fo ka nye donc do be no handicap bula ou se unti so adon tambota ni ka nga tawafu ke al ni wotro ni abe wotro ni ni abe ni tafu hotel la katika tawafu ke katla ki ka safan marwa ke donc ay bula kata ya fo fanaka fena ni mo be fe kata afle aka numéro baka ay tane ka page ka numéro baka ni iji parce que iji de be ça non il m'aura fermé ça iji de bina ta ça non donc ni iji temena moi à partir du mois d'août il m'aura be outil umura be octobre il m'aura be non mais pour le moment man si iji ka iji jama do ba bolo de me ato man cha ko sede ay boli juna ko ta inscrit baram so ma na do ngole ka nya foyera ni ka numéro da ma bena ti weli ale fe kata iji la kale fana fari manda la doni donc ngaki wela ka explication do di ma pour que ina ka se ka kuma ni ka numéro da ma bini weli ni ala sonama donc mo be fe kata iji la ay ta ya fofana fi aja ya fofana ka ko lomso ni laido ale da fo ka ke ale tanuni anto kuma famo to amo blaka ala kono ala doron pe de se ko nya ka dama bien merci salut à toi aussi donc a fo mo ko nyana ay na yo kungo doron nyama do be fifa ka bo wala ba to ni basiki do bi na wala furuso kono nana ne balmake furu faransi kono ya no amanogo ne balma muso furu faransi kono amanogo wallahi ne kala la amanogo ni tieni muso make hakili mai tie make hakili mai muso make hakili mai furu ti bo tenena katarata soro faransi ya no parce que tellement que barabe demsanu bibolo ibe bara la demsanu bibolo na fora ika barake ita to buka barake ka demsanu ka entretien ke ka tla kana tobli ke
katla ki occupé cɛ la a ma nɔgɔ ne cɛ ma kɛ hakilima muso ma kɛ hakilima ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yan nɔ a ma nɔgɔ n'an bɛ Europe yan a kana fɔ k'a bɛ Afrique hakilinaw ta k'u bila an kunkolo kɔnɔ yan nɔ Europe yan nɔ parce que Afrique ni yan tɛ kelen ye Europe yan baarakɛden t'an bolo yan nɔ min m'an dɛmɛ cousine ni cousin den t'an bolo minnu m'an dɛmɛ donc an yɛrɛ kun kelen ni pe ni den kelen 2 3 4 bɛ e bolo cɛ b'e bolo e bɛ cɛlasigi so la cɛ bɛ bɔ ka taa baara yɔrɔ e fana bɛ bɔ ka taa baara yɔrɔ cɛ man ka tâche bɛɛ to muso bolo n'a aw kɛra cogo min na aw bɛ sokɔnɔ na a bɛ tâche tila de awɔ ne fa i muso dɛmɛ jɔnya tɛ o a dɛmɛ a ka baara la parce que denw de b'aw bolo aw bɛɛ de kan ka denw ka éducation assurer awɔ ne fa i muso dɛmɛ baara la muso dɛmɛ baara la o ye jumɛn ye a ma fɔ ko muso y'a fɔ k'i ka nin kɛ wajibi de e yɛrɛ ba dɔn mɔgɔ min don a taara baara kɛ a seginna ka na denmisɛnninw fana ka quotidien bɛ yen nɔ e yɛrɛ kan k'a lajɛ ka na t'i sigi dɔrɔn k'e bɛ téléphone na k'i sigi ka téléphone digi ou bien k'i sigi k'e bɛ ka télé filɛ dɔrɔn e ɲɛ b'a la melekelen don a munumununen don denw ni ɲɔgɔn cɛ a kan ka denmisɛnninw ko a kan ka denmisɛnninw la dumuni a kan ka denmisɛnninw da k'u la sunɔgɔ a kan k'u dɛmɛ u ka devoir la ne fa a dɛmɛ dɔɔni a dɛmɛ ni ye jumɛn ye ni muso bɛ kɛ ka tobili kɛ wagati min na n'i bɛ se k'a dɛmɛ jabaninw wɔrɔli la a dɛmɛ jabaninw wɔrɔli la i k'a la teliya ne fa ok n'i bɛ se ka denmisɛnninw ko o bɛ dɔ b'a ka baara la le temps que a bɛ tobili la wagati min na e b'a la ka denmisɛnninw ko k'olu dɛmɛ k'u ka devoir kɛ i ye dɔ bɔ muso ka baara la i y'a dɛmɛ ka sɔrɔ hali ma fɛn fɔ a ye mais muso fana kana na exiger cɛ kun ɔhɔn ne fana bɛ baara la de il faut k'i fana ka ne dɛmɛ foyi tɛ sɔrɔ nɛgɛnni kɔ a nɛgɛ ne bɛ kuma dumanuw fɔ a ye ne fa i tɛ ɲɛ ma wa ka bololankaraniw bila a la ka tulonkɛninw bila a fɛ k'a nɛgɛ ala i tɛ ɲɛ ma sa i ka denmisɛnninw ko ɲɛ ne bɛ ka tobili kɛ n'an tilala i bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka devoirs kɛ ou bien i bɛ se ka nin kɛ i bɛ nin kɛ a bɛ sɔrɔ nɛgɛnni de kɔnɔ mais ne ba kana exiger a kan fana ni jagoya ko fo n'a ma kɛ jagoya ayi o fɛn tɛ o i b'a nɛgɛ de fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ nɛgɛnni de la o la ne b'a fɔ a ɲɛna ko la communication dans le mariage c'est la base communication ye base de mɔgɔninfin kɛra cogo cogo i ni cɛ n'aw bɛ kuma a bɛ ko to ɲɔgɔn ta la a bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walayi a ka ca ala fɛ bɛn bɛ sabati aw ka foyer kɔnɔ a ka ca ala fɛ aw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma bɛɛ e bɛ fɛ a k'i dɛmɛ i ka baara la de ne balimamuso parce que cɛ tɛ baarakɛla ye so kɔnɔ i b'a nɛgɛ de pour que a k'i dɛmɛ a la mais ne balimakɛ e fana ɲɛ b'a la baara ka ca kelen ma ne wulila ko e kɛ occupation ka k'e ta la e ta bɛ se ka kɛ k'i dɛmɛ ka dumuni tobi k'a d'i ma i k'o kɛ sokɔnɔna ménage bɛ yen nɔ i bɛ se k'i ménage kɛ i muso ye force tɛ o wajibi tɛ mais i bɛ se k'a dɛmɛ ala kama parce que i b'a dɔn ko baara ka ca kelen ma a bɔra baara yɔrɔ a sɛgɛnnen don a nana so kɔnɔ a kan ka yɔrɔ nettoyer a kan ka denmisɛnninw ka dumuni d'u ma a kan ka denmisɛnninw ko a kan ka tobili kɛ denmisɛnninw ye mais e yɛrɛ ɲɛ b'a la baara bɛɛ y'a kelen ye a bɛ da heure jumɛn ko denmisɛnninw bɛ da heure jumɛn ko ka tila ka wuli o dugujɛ ka taa école la f'i k'u dɛmɛ n'i y'a dɛmɛ par exemple aw nana ka bɔ baara yɔrɔ aw ka heure tɛ kelen ye e nana ɲɛ e y'a sɔrɔ denmisɛnninw mana fɔlɔ ale jigitɔla ka bɔ baara yɔrɔ ale kan ka denmisɛnninw ta e min nana ɲɛ sokɔnɔna na i bɛ se ka sokɔnɔna ménage kɛ i bɛ yɔrɔ nettoyer k'o bila clim san'a ka na n'i bɛ se ka hali patini dɔ balabala parce que cɛw tɛ se tobili la en général kosɛbɛ n'i bɛ se ka patini dɔ balabala i b'o balabala n'i bɛ se ka cordon bilenni dɔ don furu la o don furu la ou bien i ka chaîne dɔ jeni ou bien ka fɛn kɛ ne y'o de fɔ muso fana kan k'o organiser de en fait n'i ye course kɛ n'a bɛnna n'i ka jour de repos ye ne ba i ti don bɛ kɛ baara la 7 jours sur 7 i tɛ se k'o bɛɛ kɛ baara la o i ka repos ye donni min ye n'i taara sɛ san yan denmisɛnninw sɛ de ka d'u ye kosɛbɛ cordon bleu sɛ pâti friti n'i taara course kɛ ka na n'i ye sɛ carton san ka na n'a ye ne ba donni kelen min na n'i bɛ repos la parce que 2 jours de repos bɛ bɛɛ bolo yan nɔ mais n balimamuso dɔw bɛ yen baara ka d'u ye dɛ jour de repos t'u bolo n'u taara baara kɛ yan fɛ pendant 5 jours ka jour de repos tile 2 u bɛ taa 3 heures ou 4 heures kɛ yɔrɔ dɔ la ne ba mɔgɔ bɛ se ka wari sɔrɔ kɛ mais wari ko ɲini kojugu walayi ala a degun bɛ k'i yɛrɛ kan awɔ i ka jour de repos ni tile 2 kɛ a sacrifier o tile 2 a sacrifier i cɛ ye hali ni cɛ taara baara la an ka jour de repos ma bɛn a sacrifier denninw ye munna sɔgɔmada fɛ bɛ wuli ka taa denw bila école la o donni ma parce que i bɛ repos la o repos tanni kɔnɔ san'u ka jigin ka bɔ école la na i ye course min kɛ taa i ka sɛw ko i k'u mariner i k'u kɛ sac de congélation kɔnɔ k'u bila congélateur kɔnɔ i ma lafiya i pereseli min na ka bɔ baara yɔrɔ i t'a dɔn i bɛna min kɛ sanni i ka sɛ ta dɔrɔn k'a bila congélateur kɔnɔ a ko i k'a jɛ sac de congélation san i k'a bɛɛ kɛ k'a kɔnɔ den kan ka hakɛ min kan ka k'a la a k'a kɔnɔ i k'a bɛɛ bila congélateur la
n'i y'a bila congélateur la i pressé mina don dɔw la i bɛ jigin ka bɔ baarayɔrɔ la course wɛrɛ b'i bolo to course kɛ i bɛ na kuma dɔw o b'a sɔrɔ su kora taa o siyɛ congélélen ta ou bien i bɔtɔ sɔgɔmada fɛ ka taa baarayɔrɔ siyɛ congélélen ta i k'a décongélé a bila i ka fɛn ka cuisine kɔnɔ sanni i kana ka bɔ ci la i kana ka bɔ i ka baarayɔrɔ la i b'a décongélélen ta dɔrɔn i b'a don furu la 10-20 minutes i mɛnɛ b'a 30 minutes i ka siyɛ mɔna i bɛ friteuse ta dɔrɔn ka friti k'a kɔnɔ dɔrɔn a bɛ jira denmisɛnninw ka ko man ca i b'a sigi denw kɔrɔ u b'a dun o temps kɔnɔna na n'a sera i cɛ nan'i ɲɛ a bɛ denmisɛnninw ko i ye n'a y'u ko k'u ka pyjamaniw don u la su dumuni kɛ heure ma se vers le 19h i bɛ dumuni sigi u kɔrɔ u b'u ka dumuni kɛ n'u y'u ka dumuni kɛ o y'a sɔrɔ u nana depuis vers 17h ninnu na u b'u ka devoirs yira aw bɛ devoir fa bɛ se ka devoir laj'u bolo ou bɛ devoir laj'u bolo o b'a sɔrɔ i ye dumuni ninnu kɛ ta la n'u ka dumuni mɔna i bɛ dumuni sigi u kɔrɔ entre 19h 19h30 n'u tilar'u ka dumuni na i jija 20h pile k'a sɔrɔ i ye denmisɛnninw lada ni 20h y'a sɔrɔ i ye denmisɛnninw lada a tɔ bɛ to e yɛrɛ dɔrɔn ye i kelen pe lafiyalen bɛ salon kɔnɔ i ni cɛ o ye sisan sa i ka ci bɛ cɛ de fana bolo sa i bɛ occuper i cɛ fana n'o wagati de i ye denmisɛnninw lada ka ban olu donn'u ka chambre kɔnɔ na dumuni di très facile walayi na dumuni di cɛ ma denmisɛnninw ka dumuni dilen kɔ u ladalen kɔfɛ dumuni di cɛ ma i k'i sigi cɛ kɔrɔ aw ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que i b'a dɔn fɛn dɔ b'an na yan nɔ kɛ ne balimamuso a y'aw jija n'aw denw bɛ dumuni kɛ u k'a kɛ minɛn kelen kɔnɔ a bɛ tin to denw ni ɲɔgɔn cɛ a ye so ma de dɛ ne y'a fɔ a ye ne ma fɔ a ye so ma a ye minɛnw ta a ye assiette ko ni fourchette ko in nɔgɔya a ye dumuni ta a k'a d'aw denw ma a ka minɛn ba sigi assiette belebele ba sigi i ka dumuni k'a kɔnɔ dumuni den 4 don den 5 don den 3 don a sigi tabali kan i ka dumuni bɛɛ k'a kɔnɔ i k'u to yen u k'a dun ni fourchette ye u k'a dun n'u bolo ye u bɛɛ k'a dun minɛn kelen kɔnɔ a bɛ na ni tin ye denw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a bɛ na ni tin ye denw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ dumuni di denw ma u bɛ dumuni kɛ olu bɛ t'u da a bɛ t'i ni cɛ fila ye i cɛ ka assiette mankannin dɔ ta i ni cɛ fila ka dumuni bɛ se ka kɛ assiette min kɔnɔ i cɛ ka dumuni k'a kɔnɔ i n'a k'a dun ɲɔgɔn fɛ aw k'aw bolo don minɛn kelen kɔnɔ aw ka to ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka baro kɛ k'aw to dumuni na aw ka ɲɔgɔn hakilina ta dɔn n'o bɛ foyer min kɔnɔ a ka dɔgɔ ala fɛ mankan man ca o yɔrɔ la dɛ mais cɛ ka assiette b'a bolo yan fɛ e ka assiette b'i bolo yan fɛ e ɲɛ kumunen don i mana dumuni fourchette ɲɛ kelen ta k'o don i da kɔrɔ téléphone b'i bolo tigi cɛ sigilen bɛ yan fɛ o bɛ dumuni dɔ kɛ o mana assiette ɲɛ fourchette ɲɛ 2-3 ta téléphone b'o bolo tigi aw ti ɲɔgɔn kan fɔ aw ti baro kɛ aw bɛɛ ɲɛ kumunen don ɲɔgɔn kɔrɔ aw bɛɛ diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ aw ti ɲɔgɔn fɛ la dɔn e ye min kɛ ale t'o dɔn dans la journée ale ye min kɛ dans la journée e t'o dɔn n'i ma to k'i cɛ ɲininka baarayɔrɔ dun est-ce que ça va i ma degun sɔrɔ mun de b'i la i ɲɛ kumunen don bi tɔɔrɔ b'i la a bɛ se ka kɛ problème dɔ bɛ cɛ kan a tɛ se k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna n'a donna sokɔnɔna na ka na sɔrɔ e ɲɛkun ɲuman bɛ yen nɔ e bɛ yɛlɛ ko ni tulonkɛ ni fɛn minnu b'a fɛ a b'a problème ta ka bɔ a kun na mais cɛ bɛ don o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ɲɛ kumunen don téléphone kan ou bien i timinen i bɛ se ka fɔ i ni ce ça va a banna baro tɛ yen foyi tɛ yen i cɛ bɛ nalen depuis kuma jan n'i y'a dɔn i kɔni cɛ ɲɛ i ka denmisɛnninw ma na fɔlɔ a nana sanni denmisɛnninw ka na i ka sokɔnɔna furan i k'a jɛ i ka usulan kasa dumanni don depuis a bɛ escalier la a bɛ usulan kasa mɛn i bɛna don cɛ bɛ don yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ girin k'a kunbɛn a b'a sɔrɔ peut-être a ye fɛnnin dɔw san a bolo a natɔla sokɔnɔna na bon i bɛ k'a kunbɛn i ka mana foroko minɛ a la ni saki b'a bolo i k'a ka saki minɛ a la donc i ka taa ka saki bila i ka mana foroko bila cuisine kɔnɔ problème bɛ min a bɛ mun b'e la n'o ma bin fara e denw ka barika kan o t'o b'o la o n'o ma barika min fara e denw kan bilahi a t'a bɔ a la i cɛ ɲɛkɔrɔ lajɛ n'a donna sokɔnɔna na don a nɔfɛ i ka taa ka saki bila a nɔfɛ baasi tɛ yan ça va baarayɔrɔ don est-ce que ça va i sɛgɛnna y'a dɔn i sɛgɛnna bi sa i bɛ yɛlɛkoninw kɛ ka barodomaniw bila a la pour que a kunkolo chauffelen min bɔra baarayɔrɔ la ka na kɛ e k'o bɔ a laban i b'i ko sisan awɔ n bɛna taa n ko ok a ka finini minnu bɔra a ka mantoni dulon ka ɲɛ i y'a ka fininiw ranger n'u jɛlen don i k'u ranger k'u bila lit kɛrɛfɛ n'a kan ka pyjama min don pyjama bɔ i k'a bila ka pyjama d'a ma a ka don o y'a sɔrɔ n'a sɔrɔ i ka finiw ko n'o fɔ a ɲɛna n k'a ka jɛya fara o boloda la n'o tɛ ne ma mala jɔ man di dɛ a ye jɛya fara o boloda la geni kana manqué aw bolo ne y'a fɔ a ɲɛna ne ka geni a ye na geni ta ka taa fara o boloda la geni kana manqué aw bolo usulan kana manqué aw bolo a ye usulan k'aw taala ɲɛ musow ne balimamuso Mariam kana yɛlɛ mari a ye usulan k'aw taala ye a ye geniw k'aw taala ye wallahi bilahi aw tɛ malo usulan ni geni a y'o k'aw taala ye n'a y'aw cɛ ka finininw ko k'u jɛ kuma o kuma wallahi seginin tɛ manqué yɔrɔ si Château Rouge a ye taa seginin ɲini usulan bɛlɛ a ye n'a ta
usulambere fereta be mbole ya farani munu be kurane kalanke abe wusuli ke en même temps abe kurane kalanke ibina kana segini birini nala ki cheka desunu aka tradi kornu na ka desunu nunu abe sukorni mundo anaka beni nunu na bete ka be firi segini nala ka geni kala ka usu na geni kala ka usu wasori ya usu yu ko ku bank mamina ani kuru doni ndore ka mini be ranger ka armar kono na yere ndana ka armar daile ka ya ka armar kono na arranger le no ka yere ba do ko muso nyana ba papulu wallahi ala ay ndon ko tala ka fini do fili en fait sono na déranger le no en fait aya dabla mbal muso abe muso ne ge bochela abe muso ne ge bochela ibi cheka fini ni na tara ko ka bonyega na bora nyega na dora mina ka sukor ni kelenta ko do ala na ka pijama ni mi abodo ala abini sigi iba yinga ne fa ibe dumini nge biya ibe dumini nge no ato folo doni o iba to no ibe na ni jus ni bibole be na jus dama ni boisson ni bibole be jimi ibe na jus gama ibe jidama ka jimi oui ka boisson na mabos ka abomi na ko ka mo be dumina wakati mina me abomi wakati no ka siri sigile ma kerefe isigile ma kerefe abe barola na ye téléphone ta ka na téléphone ta fo sa ala e ba bi yara bi de ibe ko do inventer tinto ne balom so ko même bane kanche hakil na yini no te wala muso te desa ka che hakil na ni se ki bani kani bansa ne ba o jena tike ni watini kunguru ne ame watini kunguru ni dono ne ke nyogon bolo e na nyani ko ni minu tara bisini e fana bolu ko fere kata machiti to jien ngumna donc ibina ki sigi ka baro kafe na ya na ka dumuni ngare chay ibi to ka ni ba fo ibi dumuni ya na ko ate dumuni ba fo ibi se ka ko do inventer te malla ou ka ko do inventer te ndo anga baro la ni kera tanto ka fengata o be de be feka communication tire ni cheni on che pour que ka black mala pour que ka black baroke ale era fana se sujet do ba ko na ale fana se ka fo ni be tanto abo ko yele ko ke ka ko tlonga ke abe furu me shila abini che tindo nyona abato mangamiseni me bo ko sokono mais dongo do sa ngalo tanfla che sigile me awakati mina akoka te dumni nga sigile me telephone na be pigi lila ebe canapé fando ina e fana sigile ne be tikito ko kono ne ba mangamiseni te baiga sokono ne wallahi te baiga sokono ayo che ukuntle na nyini ngando ayo muso fana nege che ayo muso ndege awu nege muso te jonyi wallahi muso te jonyi isa ta muso furu ka ba fana ba koro kana na iga sokono ko ka kifade o se ka kewo furu ye aw flade juru do aba sama ni yogoche horonya juru do aba sama ni yogoche e horonde ale horonde atari bi faso kono kana na kina kana ka ko bu former ka de soro abina de munu soro ko barka ka do lula olu fana ka utasini na ukorola abina abe nyogo na nege ni même so do be olu fana ti so nege ni madene bawo do be olu jamane no ne ba do jamane no jamane olu tay no do fo jigala flati nyogo sogi. Il n'y a pas deux commandements dans un bateau. Muso ikera chogo ide majigi fe awo. Awo la ko soro jinyo kono ka donga foko aw de furula. Mama yibi fasola kana nieke. Wallahi bilay ala ukakusaniye parce que ateri boy fasola kana nkika na to ale kani jeni la hara. Ya na ubisa domina. Ne ba jamani ya dabla te fo idima. Depuis chifi ibe ka jamani yake ibe ka fari yake ibe ka ni tekena ni te foma ibe ka ke ayi mundima. Foi. Ayi mundima ma fo idima. Jamante foi di mo ma ni misate I jamana chugo i fariara chugo wala e ma se ka building jo ala e ma se ka sanu so jo e ma so ka mobili jamala ma e ma se ka sora la e ma foi sora jamaina ni misate parce que te foi di ma ni misate jamani anda bla neba I ka donc afo o chetari bi fasola kana na ne ka ya nyini ka ka kekelini ayi no ka kekelini no ta petite doni mina e kada ya kadi a se ki ka fade tange ni ma fendo yira la ka foku abe fade ya tani me chedo fana me unuma ine na yedo fo muso ma me do fo chewo chedo yire di kakuna yire di ba ko ni fakini chedo pino iya datulu la kada jabala ute buchugola kungele ya mi bulo kun ka gele chugo mina ka kungele ya bulo tabla olu bolo olu e mugu de chike mine ay ne fa etarata fasola domina kana na e mo fa fasola moko yo mo fa bay mo fa fay ko mina ni muso nye kana tasuma da tege kono ngaso kono e mo fa na bayo nante mo shiti bayde na ka di mo makaka na nayi ikasoki kata ki fade ayi ne fay fane ntesa kana ki fade kuma fe muso e ko mi dera ni di amuso an bange ba ka keto an hakili ka suru amini kesi sa no ko fa ameta sa amenyine an gan kan negeni muso bi negeni chew bi negen chugo mina muso fanam kan negeni
ibe muso nege ni wallahi ibe muso nege ni ye muso nege ndoro ba soro muso be ko mi dere ni fitini parce que an hakili ka suru an bange bako ka keto e bita muso bo afaso la kana na e chugo jume ki yere kunaya ki yere ke komi ni vakini ki yere ke komi e nyogona te dien kono ki yere ke komi sinine e tara jode fliji la kamine kana na e ine fa ayide o tere afana baya dima de ki kana na e ka ko foyer de fondi fana bama bana de o kada u deun kadu e chugo mina de e fana masaw i kadu e chugo mina de e tara min ta fana bakoro fana bakoro afana kada fana bay ay tise kana kana kibina joya sira dala ay kana joya kala sa ima soro joya jurulaw na ika hinala anege akono na tanyini ka don adon mo mi do awo den jamane ne do awo den chiene ne do awo anyini ka jamane ani chiene ay mbwala obu soro mona obu soro ni dusuma nywe parce que tise kata muso furu chogo shide la kina e kalo kelen kalo fla kalo sabake ki ma soni do ya la ko mi mandi ayote ye jogoni do ya la mi mandi a eklara ka furu oka anana no jogoni ya be ko continuer e fe no anyini ko bo ala me obeke ni nege ni iba la sigi be kuma fe karsa iba ni jogoni be la depuis ma furu de ne me fe bene kadne ni kape akadne ni ka jaire de akadne ni ka kika complice ika kene ka complice ni be fe inne ka nyere de ni jogoni mi mila a essayer ka a rectifier a essayer ka ni jogoni ni ka bla ne fana ka jogo ko ni mi mena na mandi de anga la je beki time bla anga nyogo arranger anga nyogo time bla et puis pour que amese ka ta nyefe fe me negen ni mane nege tene soro ni che fana ni muso ma che nege fana chi muso te che soro donc je na tike la mode fo yana anga ko to nyogo tala o yobe karata bugu ni meshila e jamane no ne jamane no jigo ni flati nyogo muso gine ka fo awo muso jamane no che jamane no muso de kan ki da muso ti jonyo muso kan ki da ke parce que anana furula mais qui da fana ka tramam kan o fana ma fo de ne fa to nuka sharia geleno do awone furu de nana ni ngaso iba ta de ka dabada dala ay fali tunkuru te o ne fa ay fali tunkuru ni te o fali tunkuru ni te faria bila i jamane no ika kuna iti koto mo tala du bebe stre kelenye mene fa walden direma e tara no fa fana ba fe domina e mo yiro lulaw ke ko de ko de ngadi ni na ke fe ka furu kana nay kana fo e fo ni nay me kanu nyona daga amana falli nguru ni akama de anege nege sa muso nege fene anege me e fana faria mi be la faria ba mi be ela je hono e fana ko blade parce que depuis e chifi fo kana seke korbaira e kani faria ba impeke je bebe sirenye du bebe sirenye ay mundi ema iti yere ni ngo question ni na ay mundi ma depuis du bebe sirenye ni natola do du kono fo bebe sira mo shi se ka kuma al ni be ni ko ka to min tugo mina be to chugula depuis fitini be ka ke fo ki shikro bayara ay muni nyima ay mundima foi donc c'est pour te dire que faria ni juya na fo foi di tala ati foi di mo ni misate parce que ebo faria no faria fe meke e bi jien be srinye hali min ka nga jonyo ti se ka jonye même se ka ali haramadeya tani o fana be srinye ka gerela parce que ba fiki ka fari donc faria te foi di mo ma o la mo ba fo ko ne mala joa kone fuari ah dugo na be fo ma kone fuari kone tikele fe kele manne tikele fe muna ne ta fe parce que ne ba do faria na fa de tala na fa foi di ti faria la kele mantine ne re tikele fe roro ne mala ta fe kele manne ne ta fe mais faria na fa de tala mene kele na fa tala ebe juga ika dude ma muna ibe juga ma a juga be mundima na mana ni chieni ka dugo na tena ni nyeye ko ni dugo no wallahi ne juga ki ka dude una ka juga ki furumuso la e de on be sirigne ba foko nena awo mo ta fi itala deli de nga sirigne de mais au moins il faut de nga se ka gere ila ka donc fo ka fayi aka nga gere la ki dine do doni fana mais di e o pet ke ide una ni de una na depuis dabe sonné e be do dembe be bolika do sono nana itu si e foni tiri joka dala ka funyana o ga fo bonjour papa o ye ni de nga kuma bani ay de ne fa o ma fo de ay o ma fo non ato de nga giri la doni anyini ki de ngere la ide unti nga do ila doni mais de mbebe boli de mbebe srinye ne fa ibe ni misa dono na de parce que tangue de umbe bolika maboila ke itinte dula hanu korobara no chogoyi ibina fo ko mala ne muneke aba ube bolika gere ba mi bu nega negene
abi yana ko yu kuna tien ikama alors que e ou la sera de pour fitini igne o la utise ka gere la nu ma se ka gere e la o ma se ki nafa I korobale e chi korobale e dembe be bolinye bebe boli ka ta bari ka fanfela la e a nyini de par ou fitini o parce que tin tout la blé o de ko sa a nyina o de un tinga dola na o de un tindo na awla ke kaburu fitinu be mona e den boko kene de abe mona ide ka korobaya na korobaya ka sura fana babe chuga mina o be korobaya te uchugo la surtout ame do mina ko Europe ya ni den korobaya ka suru fanu bakadi fani ba flabe timbe dula hanu korobaya nu kera fe u ba flabe nafa mais ni den korobaya ka suru ba de bu u nege ku torobo u bebe boli fanye wallahi mana korobaya no ya aluti fa jate ka flefe pareil comme l'homme aussi de mana korobaya ka suru ba ka faruma bu bro abu pinu abu close sama abu goshi abe femeke nu korobaya no ko su bala wona bo chugo be boli ka tu fafi wallahi nu korobaya no fana tuguni fa be jawu ka teme baka o de ko sabe fo ko la communication dans un foyer c'est la base ini cheka be ala folo nini chebena ka ben kelema aka nyogon kanfo aka nyogon gunodo aka no dugu nyogona aka nyogon nyela ta chugo do wallahi demsenu mana korobaya ka soro ini fani babe complicité la bilay demsenu be vie bien ou ka mentalité benye ou ka kalam benye ou ka croissance benye ou ka fembe benye et pour be éducation nyana masoro mais korobaya e kabire fitine ye bi fala ba wule ba nyaka nyana e ba sigile nyana fani bab se ka discussion ga demsenu o de la be foyona kana manganga o dum nyana wallahi c'est pas joli ni problème bi ni tien yonche ou bien tien o tien ni problème bi ni muso ni yonche aya to dunga tu da e dumbo sengoro na ba ko mangake ou bien aya to na fla do na shiso kono ke na be mi fo ayo fo no aga na kana yele sa fe demsenu ngame parce que demsenu fleke o be moni kodi u ka ye ka fo fani babe kelela ou yere clube mbangana babe ka pere fabe ka pere ou bien fabe ka babro foot clube do akana demsenu be korobaya nai nu korobaya na e korobaya len ko fesa o be sera ka fo ah papa kumene babro dungudu ou bien nous tara ko maîtresse ou buyininga est-ce que ça va à la maison mon papa il frappe tout le temps maman et ma problème soro dembe korobaya no kele abiti si il a ses femmes surtout en Europe il a ses femmes fama bina bla i contrôle la abeto la katola ba do ka fa kibi muso bo kumabe domele te ndoro be boko kala madro yini muso bo nyoko ka i muso kele la de umeto sokona parce que fanga te cheula ya ne bo fawele fanga be muso la ni dembo bolo ya ubini muso to sokona na ki bo ki fu malika kene mala e kera fala e kene mala e ko munu ke sa e be ni misa ula muna yo ke kasoro be kene ma sana kaso yo robela atu nyoko dine nyini ay wona be bitable ya assalamu alaikum mama di da kelina me bitable ya donc ma fam so ya ay hakili sigia Europe na una na Europe ya ay jogo mun bawla kabri Afrique ne baw ne balmamso ne dokono ne diw ayu hakili na nubla akadala ka foko be na feno de yini na ashi fasote ya donc ni na do yini na ya no obo dusu de manyonyo ngoro ça c'est forcé ini tia ofla be baw dusu manyonyo ngoro ne fa e fana jogo mi be la malla e borani jogo mi malla ire bado ko jogo ni mai ere ba nyini ne ki ire fana rectifier ni jamana ngona ay se ka jismani blay ko lijila ya no e be jamani fanya ni kafa minge Afrique ke na fa fu itala ya no ngo i jamana i fanya na i kafri i kafara chugo to bu bila doya ya bila inka la to bu ka jamana kono ya no i jamana ki fanya ki kafa chugo ni jamana ngona ya no i bi kenyo nga ya o makorobo na manyibu bolo bara ina ya no iba ta uka dabada ka uka barala aho ni ma ta ubolo uka barala uka dabada la fanga ni ba nyana boya no donc o te o ko muso de bi so fanga ma ya no we yan loi ready donc ay sabali nyogon koro ya no ni jamana intala wo dorondi ay sabali nyogon koro ya na sabali la nyogon koro be mo bedla furusa ka cha jamana kono ya no muna muso te cheka o me chete muso ka cha ya no parce que be malia dorondi do aute ntie ko nintikena muso ko nintikena na makoto nyogon tala wajibi ya mangan tante dongo ne mangan dun to abuti mangan fer dongo ni demsanu tara école la bu nyini nga seconda kibarula demsanu be munu fu yana beta ko di fangala mogo ba suivi de près u be ba kana ko cheka manga ka cha o muso ka manga cha ani muso ka manga cha che de be bo ka muso ni te to sokono
John ta ye mɔnɛ e cɛ tɔ tɛ o de la a bɛ fɔ cɛw ɲɛna an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ yan nɔ fugariya tɛ o fugariya tɛ k'a fɔ k'i ye ko to muso t'a la Europe yan nɔ fugariya tɛ ou bien k'i ye ko to cɛ t'a la fugariya tɛ parce que Ala ye nin jamana yɛrɛ de da a ye fanga don muso la ka tɛmɛ cɛ kan yan ni muso kɔni wolola yan k'i kɛ denbatigi ye yan nɔ kaban tubabu ma tulonkɛ denko la fiyewu donc hali n'a kɛra mankan ye ni muso ni ɲɔgɔn cɛ pour ne pas que mankan ka persister aw ni ɲɔgɔn cɛ u b'e ta k'i sama k'u b'u kan ne bɔr'u kan e de di mɔnɛ don dɛ ne fa e de bɛ k'i ka so sara e bɛ k'i ka courant sara e bɛ k'i ka ji sara e bɛ k'i ka dépense kɛ e bɛ sama k'i fili kɛnɛma k'i muso ni den to so kɔnɔ o ɲɔgɔn mɔnɛ bɛ donc a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ yan nɔ sabali in de ka ɲi ok a bɛ bi ta bila yan nɔ n ye caman fɔ sa ne bɛ ladilikan di ne ba de ma n balakaw ma muso a ka sabali m'a di cɛw fana ma cɛw fana aw ka sabali an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'an sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn sigi bi diya nin ko nin tɛ kɛ na nin ko nin bɛ kɛ na ko duman caman bɛ f'i kɔ dɛ an b'a to a ka k'an bɛɛ de la yan cɛw a ka kaw la muso a ka kaw la o bɛ sɔrɔ mun fɛ n'aw ko k'a tɛ kɛ na ko duman caman bɛ f'i kɔ ne bɛ min fɔ musolakaw ye cɛlakaw a y'aw musow sigi aw ka kuma aw ka baro aw ka yɛlɛ aw ka tulonkɛ i muso tɛ se ka k'i faden ne b'o dɔrɔn de fɔ aw ɲɛna la communication dans un foyer c'est la base a ye baro kɛ a y'aw kɔnɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna aw kana aw kɔnɔw don ɲɔgɔn ye aw kana cɛ tɛ se ka gundo la kuma bɛɛ fɔ muso ko muso tɛ se ka gundo la kuma bɛɛ fɔ mais a nafamaw min aw tɛ taa min kɔ yɛrɛ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ a y'aw kɔnɔ jɛya ɲɔgɔnya k'a fɔ muso man k'i dogo cɛ la ou bien cɛ man k'i dogo muso la a ye baro kɛ projet min b'aw bolo a y'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ a ye wolo kɛ den b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kama kɛlɛ bɛ min denw wolola aw de bɛ jɛ k'olu ladon aw de bɛ jɛ k'olu ka avenir dilan aw bɛ taa dogo ɲɔgɔn na mun na cɛ ka téléphone mana sonné a fa bɛ boli a nɔfɛ parce que a jɛlen tɛ n'a tɛ ka projet dɔ kɛ Afrique a tɛ fɛ muso ka bɔ o kalama a bɛ boli téléphone nɔfɛ muso fana awɔ o fana b'a ka kɔlɔbɛ min kɛ o bɛ ka projet dɔ kɛ Afrique a tɛ fɛ cɛ ka bɔ a kalama n'a ka téléphone sonné a bɛ boli biri ka taa téléphone ta ala Masara Bani. N'a baga écran tapoter a bɛ tigɛ ne ka foyi t'a la n'a tigɛra sen dɔrɔn n taalen nin tɛ segin ka na bilen parce que an ka ko man ɲi o kuma lamɛn ka d'aw ye a tɛ écran tapoter kɛ dɛ kuma lamɛn ka d'aw ye aw tɛ écran tapoter o ye mun ye bari kuma lamɛn ka d'aw ye aw tɛ écran tapoter fɛ est ce que o ka ɲi o ka ɲi aw bɛ kuma la mais n'a fɔra ko a ye écran tapoter aw tɛ sɔn o ma n'a tigɛra ne b'a bila yen parce que aw ka ko man ɲi u b'u sigi k'u concentrer baro lamɛnni kama mais u tɛ sɔn écran tapoter ma est ce que o ka ɲi baro lamɛnni walayi e bɛ tapoteli kɛ Fatumata o ye tiɲɛ ye Fatumata mais mɔgɔ ka ca plus de 200 personnes a b'aw ta kɛ lamɛnni gansan ye n bɛ ka tagama dɔw ka jeli kan n bɛ ka dɔw kɛnɛya dɔw bɛ yen nɔ n bɛ ka kuma min fɔ i b'a fɔ u m'u ka so kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ n bɛ ka kuma min fɔ u sigilen don dɔw n'u cɛ sigilen don u bɛ ka lamɛn dɔw sigilen don u bɛ ka lamɛn u cɛ bɛ baarayɔrɔ la dɔw cɛ bɛ k'a lamɛn k'u to baarayɔrɔ la aw b'an ka tapoteli kɛ k'aw ta kɛ filɛli gansan dɔrɔn ne b'a bila yen n'a tigɛra dɔrɔn n tɛ maga la zen donc y'o fɔ a ɲɛna aw muso tɛ k'aw faden fo ka diɲɛ wuli aw muso tɛ k'aw faden ni min ka téléphone sonné o bɛ boli ka taa ka téléphone ta tellement que a bɛ ka projet dɔ labɛn a tɛ fɛ muso k'a dɔn diɲɛ kɔnɔ cɛw a ye sabali sa a kana dogo aw muso la sa walayi bilayi n'a ma ɲɛ i ye muso furu kɔni ka den nin wula fɛ kɔni kɛ non aw kɛra kelen de
aw be fa de la aw be ba de la aw se ka kɛ ɲɔgɔn jugu fo ka diɲɛ wuli denw de wolola aw ni ɲɔgɔn cɛ o et n'a ma jɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu ka projet dilan k'olu ka avenir dilan yani ala bɛ s'aw ma don min na aw bɛna jɛ ka mun de kɛ ka téléphone min sunu e bɛ boli ka t'i ka téléphone ta parce que e kɛn bɛ ka ko dɔ labɛn ou bien i bɛ ka ko dɔ monter i muso kɔfɛ somɔgɔw bɛ ka muso filanan d'a ma Afrique ko min b'a bolo yan nɔ k'o jamanen don somɔgɔw t'o fɛ an bɛna don bɛɛ ka sɔgɔnɔ bi dɛ somɔgɔw kɛlen bɛ quoi a cousine dɔ labɛn a yɛrɛ n'o bɛ téléphone na WhatsApp la don o don n'a bɛ baara yɔrɔ ni fɛnw na n'a donna so kɔnɔ dɔrɔn téléphone tɛ ci sunguru dɔ labɛnnen b'a bolo a somɔgɔw kɛn bɛ k'o muso ko labɛn a ye wari bila ka taa o woro bɔra o furusiri bɛna kɛ o furusiri bɛna kɛ komi sini ni téléphone cira ko ka wari dɔ bila ko ka taga jimere sɔngɔ bɛ fɛn kɛ a bɛ boli ka téléphone ta a tɛ fɛ muso k'a dɔn min bɛ yen nɔ a bɛ muso furu ala muso ti bɔ a kalama est-ce que o ka ɲi ne balimakɛ n'i bɛ muso furu i muso sigi sa i k'a fa ye sa ala ko e ye silamɛden ye a fɔra k'i k'a ta fo 4 mais kana ta sa ni min sara la sa a fa ye sa jɔn tɛ sa a fariyara cogo cogo a juguyara cogo cogo a ye denw de wolo e ye o awa hali ni somɔgɔw ko k'i ka muso ta a wele k'a sigi ne bɛna dɔ fara i kan ale tɛ se k'a bali ni ala kɛlen don ka da i bɔ la a tɛ se k'a bali o ne ko de k'i k'o bɛɛ dogo a la e muso man di somɔgɔw ye a ye mun kɛ pour que ka goya o ye parce que e ye kuma de sama k'a lase o a bɛ nin kɛ na a bɛ nin kɛ na a bɛ nin kɛ na muso fana b'a fa somɔgɔw ɲɛna cɛ bɛ nin kɛ na a bɛ nin kɛ na a bɛ nin kɛ na hɛn de bɛna installer aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw la a ye fara ka kɔ kumaw la kalaw somɔgɔw ye sa a ye fara ka kɔ kumaw la kalaw somɔgɔw ye e cɛ ka di ye k'i ka sa e muso ka di ye k'i ka sa e b'i somɔgɔw wele k'a fɔ ko muso bɛ nin kɛ na n lafiyalen t'a bolo n tɔɔrɔlen don a bolo sani aw ka so yɔrɔ la mun na aw tɛ communiquer sani aw ka so yɔrɔ la aw ye furu sigira silamɛya in de kan e muso tɛ k'i sago kɛ a wele k'a sigi aw ka sigi aw ka kuma aw ka baro a bɛna dɔn o la k'a fɔ k'a bɛ erreur la n'a y'a dɔn k'a bɛ erreur la a sigilen a bɛ erreur min kɔnɔna na kɛ walayi bilayi ala a hakili b'a sɔn a b'a fɔ n bɛ ka nin kɛ n cɛ la jaa a ma n'a ye a b'a dabila kuma fɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 n'a tɛ k'a dabila alasariya dɔ de y'aw se ɲɔgɔn ma se mɔgɔkɔrɔba dɔ ma i k'a fɔ ɲɛna kana f'i somɔgɔw ye sa k'i muso nege bɔ i somɔgɔw la sa ne tɛ sɔn o ma ne balimakɛ kana f'i somɔgɔw ye k'i muso nege bɔ i somɔgɔw la parce que e muso ka di ye dɛ mais jogo dɔ de b'a la o de kɛn bɛ k'a nege bila o jogo min kɛn bɛ k'a nege bila kɛ walayi ta se mɔgɔkɔrɔba dɔ ma furu boloma de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ taa so mɛn k'a fɔ ɲɛna karisa hali n'aw ye Europe yan nɔ a k'a wele aw bɛɛ ka don conversation na WhatsApp groupe la aw ka kuma aw ka hakilina ɲini k'a dɔn n'aw kumana wala a ka ca ala fɛ muso changer man gɛlɛn awɔ ne fa e fana kɛn bɛ ka taa kɛ ne bamuso ne ba e fana kɛn bɛ ka taa kɛ i ye ko tan i b'i ba wele k'i ka problème expliquer a ye i ye ko tan i b'i balimamuso wele k'i ka problème expliquer i ye ko tan i terimuso de b'e b'i wele k'i cɛ ka problème de expliquer ne ba i t'o dabila nin tɛ mɔgɔ la bi koyi i ba t'i janfa i balima t'i janfa mais teriya banbali ni y'a dabila a b'i ka foyer détruire wallahi teriya dabila sa kana sɔn teriya ma e bɛ ka min fɔ i terimuso ɲɛna kɛ ko e cɛ bɛ k'o k'e la dɛ bilayi fɛn bɛ ka k'o la kuma dɔ la min ka jugu ne ta ye mais ale b'a ta tolilen to a bolo dɛ k'e ta ka tiɲɛ mini n'a ye e bolo k'i teri dɔn i teri tɛ o a bɛ k'i lakali tiɲɛ a bɛ k'a gɛrɛla de k'i kɔnɔta ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ ka t'i détruire a ye teriya dabila Europe wallahi teriya tɛ yen teri m'a fɔ teriya tɛ yen bilen dɛ kelen kelenninw bɛ yen mais teriya 90% wallahi bila a bɛɛ teriya pourili ye dɔw ka jɛɲɔgɔn bɛ san 20 ni 30 ni fɛnw bɔ m'olu teriya fɔ mais tilegan teriya ni san 2 san 4 san 1 ni ninnu a y'aw kɔlɔsi dɛ n'aw bɛ kuma aw ka tɔ to i b'i ba wele k'a fɔ a ɲɛna e b'i wolo ba b'i wele k'a fɔ a ɲɛna ko n cɛ ye nin kɛ n'a ye n tɔɔrɔ e b'i kɔnda kuma bɛɛ f'i ba ye e wolo ka gɛlɛn dɛ wallahi wolo ka gɛlɛn denwolomuso si tɛ fɛ a den ka don furu la k'a tɔɔrɔlen don furu la k'e yɛrɛ bɛ lafiya i siso kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ i tɛ lafiya i tɛ lafiya ni ɲɛ b'i den lafiyalen n'a ka furu la de kɛ wallahi i yɛrɛ bɛ da ka sunɔgɔ ka ɲɛ wallahi ni den tɔɔrɔ la i tɔɔrɔ la kana to k'i ba wele sa ka problème bɛ expliquer a ye sa i ni cɛ k'a ko dɔw ɲɛnabɔ n ko sigi ka fɔ ma fɛn min ban kɛlɛ t'a ban a ye sɔn ka kuma i ma dɛ i ni cɛ ka sigi ka communiquer kɛ ni problème bɛ kɛ san'a ka sama ka se ɲɔgɔn tufa ni ɲɔgɔn sama ni datigɛ nala ni fɛnw ma so kɔnɔ fo k'aw nege bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛ taa bɔ n'a ka kuma ye ka taa n'a ye kɔkan kɛ a kana to o ka installer aw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔ a y'a kɛ sigi ka fɔ ye
ye sigi ka kuma ini cɛ fila de bɛ du kɔnɔ dunama mɔgɔ wɛrɛ tɛ somɔgɔ wɛrɛ ta aw kan ini cɛ ni denw aw damani de bɛ so n'aw denw donna ka t'u da wagati min na n'a y'i sigi cɛ kɔrɔ i k'a ɲininka a kɔnɔna ta la min b'a kɔnɔ a ka f'i ye min b'i kɔnɔ i k'a ta fa ɲɛna walayi ne mun balimamuso yafa ɲini cɛ fɛ o tɛ muso ka fugariya ye n'a ma barika don i denw na walayi ala tɛ barika sama ka b'u la i sigi ka yafa deli cɛ fɛ ne fa ne yabala e ɲɛ kun ne kɔrɔ don ne kɔrɔ depuis kunu ne kana to a ka tile fila ni tile saba sɔrɔ e ɲɛ kun ne don ne kɔrɔ depuis kunu ne yɛrɛ ma dɔn min bɛ yen nɔ i tɛ yafa ma ala kama a ɲɛfɔ ɲɛna ne ye fɛn min k'i la n ka yafa deli fɛ e ni ne fila de bɛ so kɔnɔ ani denmisɛnninw ne ko yafa deli bɛ mun k'i la ne ba a bɛ mun tigɛ ka bɔ i farisogo la a bɛ mun bɔ i ka musoya la a bɛ mun bɔ i la ni majigi tɛ yafa deli cɛ fɛ a tɛ fosi k'i la fosi ne yɛrɛ kɔni yafa deli ka nɔgɔ ne ba ni fɛn bɛɛ ne tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ kɛ k'i ɲɛ kun ne kɔrɔ ou bien k'i da tigɛ ne la n'i ye ne bila yɔrɔ yɔrɔ ne t'a dɔn ne se kɛlɛ ko ne bɛ ɲinɛ yɛrɛ ko n bɛ kɛlɛ kɛ ne b'i ɲinɛ ne ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ka furu ɲɔgɔnya la ala ka hinɛ ne cɛ la n'a kun ye kɛlɛ kɛ ne fɛ n'a bɔra n'a taara dugu kɔnɔ n'a seginna ka na ne bɛ boli k'a kunbɛn n'a ye yɛrɛ fa fɔ a b'i tufa ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so ala ka hinɛ ni silamɛ so a b'i tufa ka taa ne miiri bɛ sɔrɔ ka jigin ko ɔ ne ne kɛlɛla de ne kun t'o kalama mo i bɛ kɛlɛ la halisa ye n ko yafa ma sa ne fa yafa ma ala de kira kama ne jo t'a la yafa ma a bɛ sɔrɔ ka ne jo t'a la yafa ma a bɛ sɔrɔ ka ne jo t'a la yafa ma a bɛ sɔrɔ ka fɔ e hakili t'a de o e bɛ ɲinɛ o wa su a bɛ ɲinɛ ani min tɛ ta o ti ɲinɛ dɛ ne ko ne fa ne kun ɲinɛna walayi o de la to i ka kuma i cɛ fɛ n'a ye fɛn min k'i la n'a ma bɛn yafa de la fɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn k'i ye ko kɛ dɛ k'i yɛrɛ jo b'a la de mais i bɛ tila ka yafa deli a kan e na ko bɛ mun ye n ko ye kumabaya dɔrɔn de i b'a dɔn k'a fɔ k'i jo b'a la dɛ mais yafa deli ni ala tɛ sans jamais la joie c'est ça la joie Salimatu Dante walayi ala ne b'a dɔn n jo b'a la de n jo b'a kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ la cɛ yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ k'i kɛlɛ jo kan dɛ a b'a dɔn k'a fɔ k'i jo b'a la dɛ mais i bɛ tila ka taa yafa deli a fɛ ne b'a dɔn e jo tɛ nin na dɛ mais ne kɔni bɛ yafa deli fɛ e ka yafa ne ma ala yɛrɛ n'i y'o k'i cɛ la a b'a dɔn co k'a bɛ k'i kɛlɛ nkalon kan dɛ n'i y'o k'i cɛ la kɛ n ka yɛrɛ bɛ tila ka maloya de n ka yɛrɛ bɛ tila ka maloya a bɛ tila ka maloya a b'a fɔ hee a m'a dɔn a kelen so kɔnɔna na a b'a fɔ hee walayi n bɛ ka nin kɛlɛ nkalon kan dɛ n b'a dɔn n jo t'a la n bɛ jama na nkalon kan dɛ mais a ye yafa deli la consciencieusement i yɛrɛ bɛ maloya a bɛ don so kɔnɔ a bɛ taa munumunu a bɛ na a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛmisɛnnin daminɛ ka sɔrɔ a b'a dɔn a jo tɛ kɛlɛ la ala na kɛra ala ka hakili ɲuman d'a ma muso a ye tulonkɛ n'aw cɛ a ye baro kɛ n'aw cɛ ye a ye yɛlɛko ka n'aw cɛ ye dimi tɛ foyi ɲɛ an nana jamana in kɔnɔ k'an ka ko to ɲɔgɔn ta la ka dɔɔni dɔɔni ɲini k'an faso mɔgɔw ɲɛ bɔ sira la ka dɔɔni dɔɔni ɲini k'an denw ka sini ɲɛsigi dilan jama ni fanya ni furusa ni foyi a tɛ foyi dilan ye yan nɔ Europe yan e ye nin kɛ o e nana e ye furula cɛ ma a ye san 2 san 3 kɛ e ye den 3 4 5 e bɛ t'olu kɔrɔ wolo wa i bɛ t'olu dɔgɔw de wolo furusa ye ala ka latigɛ awɔ furu ala ye furu da ye furusa da furusa ye ala ka latigɛ mais i yɛrɛ kana provoquer dɛ parce que e ɲɛ b'a la jogo dɔ b'a la min idea jogo nin dun bɛ se ka réparer a ɲini ka jogo in réparer mɔgɔ dɔw fana bɛ yen jogo dɔ b'u la a tɛ se ka ban mais a essayer ka i yɛrɛ améliorer ka dɔn ka fɔ sɔn min bɛ na a man ɲi n bɛ mɔgɔ min kan ni mɔgɔ min ɲɔgɔn kan n bɛ k'a tigi degun n bɛ k'a jurumu ta a essayer k'i yɛrɛ dilan dɔɔni o de b'an jɛya o de b'an jɛya donc du coup n bɛ min fɔ aw ɲɛna an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bita bɛɛ la dɛ an tɛ bita bila yan baronin ka d'aw ye dɛ baronin ka d'aw ye mais aw yɛrɛ tɛ sɔn baronin bila la dɛ mais ne y'a daminɛ aw b'a dɔn ne y'a daminɛ ne b'a fila bɛɛ gosi ɲɔgɔn na de cɛ muso n bɛ dɔɔni fɔ musow ma n bɛ dɔɔni fɔ cɛw ma parce que ne ka baro bɛ ten de dɛ ne tɛ baro ta ko n b'a coagulé muso dɔrɔn kan ou bien cɛ kelen kan dɛ n'i ye dɔ fɔ ɲa i bɛ dɔ fɔ ɲa cɛlakaw ye o de ka di baro la ayiwa asalamualeykum n bɛna n ka feerefɛnw yira sisan an bɛna feere kɛ sisan a ka k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma baro duman n bɛna débat dɔ préparer n bɛ bɛɛ ta an bɛ kuma o débat in kan comme ça an b'a dɔn k'a fɔ an kan k'o débat in kɛ sini ni ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ ka sini fara an garisɛgɛ kan n bɛna n'o débat an b'o baro kɛ ayiwa asalamualeykum n bɛna n ka feerefɛnw yira sisan ayiwa ne ka
usula melani nana no de fayana ijibe ni mo munu meta ijila ayta ya fe ya fofana aga formule flenier aga AG 2025 aux alentours du 25 mai. À partir du 25 mai ni ala sona machallah a formule flenier ni mo mbe fe ka ye dore kata ne ka page ko na ya capture ke aga do ko aka nyininga aba benye fo awnyana formule standard be formule confort be no ay boli jona ko taw ka ijuke ala ka ambe fara ijide nga ya rabbi ala ko kaka ala ya yere ko so asete munu ala ka aseduma asete munu ala ka aseduma ate munu mura ala ka balna ko ya rabbi ala ko kaka ala ya yere ko so ala ka ambe fara kira ka kala ndum sallallahu alaihi wasallam parce que ibe ko la jiyan kono ibe ala nyini ne ale de tanyi labude ala nyini yana de sima domina na seri ma domina ala o kasra ale hakemi nyini fe mu hakenke akisa ka gelene o kisa ka gele mina imura be no partie du mois d'août mina imura bla ko fe imura yo à partir du mois d'août imura be utila ni ala ka je inshallah nangala janin niro voilà imura be no à partir du date refemo kay jo ngo boka folo voilà imura est du 15 au 25 août. Voilà. 1850. Numéro baka, ni mo be fe kata, ay numéro ta. Avec un page kono, ni ala sona, inshallah. Imora est du 15 au 25 août. Si ça non, iji de be, non, iji page de kumen ko fe, ni mo be fe kata, non, iji page de kumen ko fe, ni mo be fe kata, imora la fala tukuni. Ayoko inscription ke depuis 6 ans, non. Parce que iji be bandro imora be tukala. Parce que ça no iji de be no imura fermer ça imura mo laba on tara kama imura mo laba olu tara on ado mashallah ala ka to no yambela jeli ya rabbi ala ko kaka ala ya ko so asete muni ala ka seduma anige be munu na ya rabbi ala ka balna kula ya rabbi ala ko kaka ala ya ko so na fulo be munu ala ka asamara du se na ka akuna biru kana ukata chewo cheni be fekata ala ka sedima ya rabbi donc ni imura du 15 au 25 août inshallah ay tanga page kono da bebe nga page kono aka numéro ta aka woleli ke ya fo fana fe comme ça aba au guider avec etuga mina be explication ni fon be da o may no ne ko nebe publicité ke nebe publicité ke nebe nga baron nga publicité ke hey ala fo ni ndi isera madomi saka ni ndike no da nga baron nga publicité ala ka no bombulu parce que mami ndari ni da makani madine ka atigi ma to tu donc voilà ma be woronde la donc voilà ka fo yana che faram suga dem sen mako koroba si ça non ana na firi okumu corona na c'est ça donc fait bien usula melani bien no mo be usula melani ko bismillahir rahmanir rahim afitini ni abele bele bay ni mo ba ko wa idistasqa musa li qawmihi fa qulna idrib che faram so adam sari mo ko ba no fo yana ka ala wele kan to ka sono ite shitane ya fuka jiyo aina ka usula melani tani ya belebele bay ni ya fitini nashrabahum aina ka usula melani ta washrabu min rizqillahi wala numéro 0650 79 64 74 صدق الله العظيم. ni mo be usula melani ko